Karim ye marché au mine ka détourner ka tane Brésil wati mina surasu balaka bi wati mina dugu balaka jeni wati kila sur opérateur économique do ga Mali avion cargo c'est casa loué katana ka konyo jamay konyo rola Karim mogo do nomina bolo munu ni carburant marché ko molu bolo olu kumina armée ka carburant o mogo do kumina sitani mugan binani ou be sitani mugan de la don mugan doy ou bo pointer ko do na ka kena fo sitani binani do na ka so mugan de la don mugan kumbe munu ye polisu ka chimiji bloki boba mbe do sesere na ani gendarme ou ya facturé waduru Karim kumbe mogo bla au poste là femme présidence mobile khoy wati mina Amadou Aya Sandogo willa ka bo fangala en 2013 ni Gilead nana mobile jenna coup d'état c'est fait Amadou Toumani Touré mina wati mi mobile chama barkaro mo chama trana ka mobile o wati kele 2014 ko faso ka mobile croisa o ya soro agent de location véhicule de Karim Ngolo Karim ga mobile de kumeta ministère ou là Karim ga mobile de kumeta o location de kumeta présidence là ministre kumé voyager keno de o le de état kata mobile croisa non marché veut dire Karim de ma folo avait outil donc 200 000 francs par jour mobile binani mugan comme ça que ministre de cortège là ministre do be sera tanta do duru ani voyager billet d'avion mission fin beke Karim ga agence de combat biodi ay ministre koro wele ko no jo ala nyakoro ka seria ayu wele uye mu foni na ku ya so ko justice malen ne ku yeni fo ou ku me boka communiquer ke ko galono na america on de ni fo donc ou do america on a ima politicien ci bolenga kuma ima politicien ci bolenga kuma kaira ka fo ni kuma ni fora ni on so fangala ni on de so ministériel on de dépenses engagées oh nga america on te mo juguye Mali justice ali gouvernement de ka jugu o de beka justice instrumentalisée ka bla mo la ngani america on ya fo o te pas chier ima politicien kele ka fo ka america on communiquer une démenti ko Karim yera entreprise o créer ma bolo corbar no ko jan stratégique marketing o entreprise créer ni bito corbar ka marché tete Mali la ya commerçant worobo war franyon ko labo war kele mekla ka di mo ma ka jamana d'Afrique ko buluda ngani bora america unda ulute kalonti ngani kumbora gouvernement da sugar be M5 de la sugar te Karim fait ate Karim fa fait ni pression de na kumbora ministre de la justice da non ou be faire Karim do kasola ngako Karim kelete Karim ni mo de do John ata were ininga ko Karim kelete aye mo blaro la munu meni bara jugui munu meni ke Jode ipa Karim bolo ni nyona doma able Idrissa Maïga premier ministre Kundo Mamadou Kundo ada kato akoye Elhadji Ibrahim Boubacar Keïta ka tête de campagne ale de ayira a démissionné là John Bana Karim Kanima Oumar Tatamli odo aye walan semaine nga munu sonaka fota ma ka to gouvernement kono ate bo aka ore nyefo american ko aw taraka aw blaro de la wala sa akala ni podi venye ni jamana da ka kantige meto véhicule location konala au 2014 jamana mo ye munke Elhadji Ibrahim Boubacar Keïta sanani konala aller 70 000 km à Yo de Boli. A quand voyager ferait pendant 15 milliards. Ministre Mounbe voyager un kokono. Au fait montant bien.
Karim a agence de Koumbe bien dit. Voyagez là. C'est l'État qui paye. Orati, agent de location des véhicules, Karim a véhoutu. Au document ministère ou là. Gouvernement n'a sommet organisé. Sommet qu'on fait. Plus de 200 véhicules parado AX. Oui, à ta là. Car donc à fort. Mobile qu'on gueule avec Jamana là. Il y a un animé qui a clam on n'y a pas ni. Moi, mon campagne kawe. Dîner sera. La sera. Famba sera. Donc là. Artiste Mounumbu Fasada, ou un mobile de Kakla, ou l'on est ou Kara, sommet coffre. Allez, pour mobile Mara, Kadon, Jamana comme mobile Guerrera, Ayaton et mobile de Numblay, Cinema, un mobile de mobile Nuna, plus de dizaines de véhicules, marque Toyota, Aleni, Nissan, Patrol V8. Yata Kakla, véhicule Nunu, série AXI. Yakla, Nissan et Djirouson. Oh, bi, la classe politique malienne, il y a un ministre qui a yala, pour élection, pour insécurité. Karim vient d'être sanctionné par le gouvernement américain. Que dites-vous? Avec mon effort, avec son manque, quand il faut Mali justice, quand il a enquêté derrière pour appuyer la dénonciation du gouvernement américain. N'est pour les politiciens. Politiciens, il y a élection qui est. Au dessert, JT, couranté, à Wartarami, présent, ou le dé, ou le toyera, ni crime économique nous n'a. Abounouna a fait mes paraquets. Abounouma a fait le gouvernement qu'on a. Aboutoudi. Abou moun efo Mali justice nina. Abou moun efo progrès général nina. Abou moun politicien. Ko justice bina Karim ni ministre mun bolle no ko bingeruka adu fora okmana Karim ni ministre do de barake munu nu ya Karim de mani bara jugeni na o min contrat fone kumbe min contrat mun kono min yow exonerando de carburant o carburant ke marché no commerçant mun bolo uya mine ula abe opérateur mun bolo pétrolier mun bolo uya marché mine ula Kakla ka carburant marché, ni État exonéré de 50%. Ou le claque à donner carburant, ou exonération qu'elle fait. Jamana be jaka musaka doko, ko ata 10 millions là. Ko millions croanga na tige. Barça bla ko central bu yere bulu. Ou gati client soro. Karim ni anofe mo do kumbe. Ou lu yere be ni koy na nyini. Ou bien tant que ta livraison que ministre d'Oba Kalama ou ba cautionné fournisseur d'Obe Nini minier d'Obe Boko Fekana qui permis de la Douma qui soit enregistré les bâtiments publics qui bon qui ferré ou demandé une oh Mali politicien aye mon fort Karim Ganina ni fena galo wa Américain fena galo tiwa oh Mali justice le Karim ko oye jugu asrae Mali justice avec ni ministre ko Mali justice avec okmana famille combat politique de là oh Américain fena be de là wa Américain y mi fo galondo wa Américain y mi fo aba a galotiga wa Américain y mi fo a repolo tiete wa anga politicien bemi munu ngoko justice na ka bemi munu ngoko procureur ubika galonta ka dam rola ou bemi ou be sera munu fort bi Mali justice contre cette dénonciation Karim a dénoncé la kafo kaka avoru gelé là akan na folo manake dien fanfan Américain bolo de olu senda ka wona te je foima barsabla ka fato fangala ayi senda ko munuka donc ne be fait protection ngabo ka justice soutenir nina ne be fait en protection bako bo ou be sera mon effort Mali justice ministre munu semaine na Johnny Jondo atemale on boya doni ni tour sera aka entraînement
non élection ko ministre nga boy premier ministre nga boy nga ako mara kono ako gouvernement kono ako le fiston national wodo togo yera ni détournement na wani mo gore ma kere kani mo do de yake o ako tugo di sisa na kun fora ko ni ko yeshogel dendo yi sa soro uye fambe ka réseau mine na kun fora ko ni asimi dogoni doye sa soro uye fambe mine na kun fora ko ni morbo ko ni dogoni doye sa soro uye fambe mine na kun fora ko ni wake dogoni doye sa soro uye fambe mine na kun fora ko ni maliki jaw ka demseni doye kuma be fambe on ngala ni ga Karim Keita yi were jenyogon wujenyogon Karim Keita o kuma caman to law o ko Karim Keita de to yera ni na protection o ko to di aw kuma fanga ni kono o do o ma sa ngada ibe ka ide o do o ma sa ngada Karim ye comme o be asinu conseil aw de nyogonte anga fara nyonka aw be sera mun fo mali on ga gelala ni wori ni mun dunnen ko fe aw be sera mun ne fo oh dugu ba nyanga baw dugu ko kala ni baw sharia dona baw amunu kala na ko jamana sera joni droite ni ngara ka auto gouvernement ni 2014 2020 munu ku ministre ayaw yere ni nga aw munu ku ministre ayaw yere questionner ja aw be ku nominer do uniquement pour faire l'affaire de Karim ne be mo nga démission galama mo fla tatamli les premiers ministres du mandat du premier mandat est fait et là Djibril Boubacar Keïta appelé Idrissa Maïga à quoi a été tenu nié allez woro de nyogo au kana fo comme lycée imposé les cas allez woro de nyogo au kana fo oh mali politicien bemi entra comment ko workile on est tara des centaines de milliards on dit que donc ngo ko boaka bla ulu kila ka ko boaka tanai boa korola boa tesetugu boa desera oh nga boye munke na boa boye bi abaka todi oh ya Karim ye sani ndeke ah commerçant Karim ye goyo san Karim ye forno banu san Karim ye supermarché san oh fo Karim ye aramadon san ku go horia san ku kumakan san ah Keita ki fa flow san ki koro flow san ki teru san ki donu san ha na fulumay ne bolo bi politicien ko nga bodi ka justice encourager contre cette dénonciation ne bolo au particulier nga fo asimima kana ni toy na fa be sembala en wole non ala ma chien bangi wakati na mbala ko bingara mo kan wakati na bi ka fo ne ko no ko c'est la chasse aux sorcières wakati na bi ka fo non u nyamba de baula abu ko abe ko gumine abe ko biuka na americain de ni fore ima politicien ke communiquer me ka ko ne kaloyi na domina mali justice mandat bo kama u ye journaliste wele na sembala afoke anye muneke o nga bi abe mu famere ko communiquer ina abe mu famere ko communiquer ina to tata ne sala de Karim ta amodi do amo black rafe angata birama turunina fixi drame aye kuma tabale gochi aye kosu beke ka auto fangala aw koko buyaba aw yoro aw ko duti buyaba aw yoro aw ko jamati buyaba yoro turakaw dengele turakaw de duti de lada de moba de kuna fol dilado donc mara ali sini Karim nga dossier d'Alain Tourati Ibrahim Touré Brahma Touré dossier d'Alain Tourati 5 ans et ni alache
n'a ma da tubabu la an bɛ da jɔn na tubabu bɔra ka nin ɲɛɲini ka nin fɔ a fɔra ka bila aw journaliste ɲɔgɔn de tunna kabini fixé a sɛbɛn u ye Dramé gɛn a bɛ Faransi a sigilen bɛ nin dossier in kama kunnafonidila foyi ma sɔn ka dossier in lɛ ta k'a taa fɔ ala ye Dramé ka tiɲɛ sigi a ma wallahi Dramé ala ye ka tiɲɛ sigi a ma i ye journaliste ye min ye tu es noble tu es digne tu n'as jamais cessé de parler de ce dossier il tira contrat au président là il welela Dramé welela pour contrat de dama à 10 millions par mois Dramé a refusé. Comment se fait-il que le fils d'un président peut ordonner la sécurité d'État qu'à Modo enlevé à comment faire allez sini Dramé fla qu'on fait au campé pour un folie d'ilay Dramé seul a mené ce combat il était seul marché ma son information ta carré mais au belata aux journalistes c'est un journaliste n'yana un journaliste te ɲɔgɔn dɛmɛ Karim ye wari di minnu ma dɔnnen don Karim ye wari di presse minnu ma dɔnnen don o de y'a to fo ka diɲɛ wuli journaliste dɔw sɛgɛn transition fɛ dɔw ka contrat présidentiel la dɔw ka contrat primature la 5 millions par mois 2 millions par mois dɔw ka contrat FAPA la dɔw ka contrat énergie la dɔw ka contrat INPS la dɔw ka contrat an b'a bɛɛ kalama uniquement ils ont vendu leur silence au profit du mépris de la souffrance du peuple malien. On est les journalistes. On veut pas vidéo manuma. On nous manait, on nous bat fort. On nous voit les journalistes. On nous voit les calanendo. Dieu est Dramé devant une parala. Non, avec justice qui a boloka. Avec justice qui a boloka. Dramé, il n'y a rien, Dramé est fou. Ni y a même qu'on faut le dire là. Wallah, Dramé est fou. Il dit pas son corps. Eurokubi minaki ishila tunu domina ibola no donche iye kuma foro mina americain sinna kante choy ali kelima voilà comment ça s'est passé oh mais ali bi John be se ka bo ka kuma na politicien même se ka bo ka demana war tunu ka ministre sigi ka ministre wili ministre dɔ wulila u t'u wuli cogo dɔn ka na n'a yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔw n'a teriw ye u ye Mali sanu ɲini Mali ressources minérales u ye a ta ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ bi olu de ye contrat signé ni société ye ka contrat kɔnɔna la partie qui garantit la redevance de l'État ni État ye contrat d'i ma u yɔrɔ min kan ka sigi État ma u y'o bɔ yen ka entreprise wɛrɛw bila yen u yɛrɛ ka entreprise créer ka contrat signé Franci et chaque année la partie qui revenait à l'État qui s'élevait environ à 15 milliards au bɛ versé au de chaque année au bɛ 15 milliards de sɔrɔ